Mali kono Mali ko kan an ka foli be ala jabaga bɛɛ lajɛlen aw bisimila kunnafoni cɛman kɛnɛ kan bi an bɛna kuma karante gɛlɛya kan k'aw ladɔnniya ka fɔ ni waati laban na jatigɛwale dɔw tara ka malidenw sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kati fo ka taa se Mali marabolo wɛrɛw ma okumu kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔw olu yɛrɛ fɛnɛ a yɛrɛ ka fɔ ko fo ka lakana baaraw ka olu sinsin kosɛbɛ ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ taa sɛgɛsɛgɛli caman kɔ walasa an ka finitigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisiw olu bɛ se ka u ka nin baara ninnu kɛ ka ɲɛ olu fɛnɛ ye karante olu contrôler daminɛ nka a yɛrɛla ka fɔ sɔni ka kɔn nin waati in yɛrɛ ɲɛ karante ale kun tɛ ka sɔrɔ duguden caman fɛ an b'o o gɛlɛya kɔnɔna la sisan fɛnɛ contrôle nana don a la an bɛna an balimakɛ Elbechir Cham ɲininka o la a ka se ka dakurunya damadɔni fɔ an ɲɛna nin ko ninnu kan Cham i ni ɲankuma Umu ka il faut ka malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen fɔ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ne ko e bɛ se ka mun de fɔ an ɲɛna karante gɛlɛya kan nin waati in na wa fɛnɛ o nalen don polisiw olu ka contrôle wuli kuma fɛnɛ la Umu i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na banbagacɛya wale bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ jamana in kɔnɔna la ne ko n k'a bɛ ka fanga sɔrɔ i b'a ye maaw kun y'u dɔn ni zone min ye u tɛmɛna o zone ninnu kan sisan ka yɛlɛ fo kosɛbɛ sisan ka na gɛrɛ dugubaw la i n'a fɔ Mali yɛrɛ nimayɔrɔw la donc i b'a k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la étant donné que mɔgɔw de bɛ ka o acte fasuguya ninnu kɛ maa minnu bɛ k'a kɛ kunnafoni caman y'a jira k'a fɔ ko malidenw b'a la nka jamana yɛrɛ mɔgɔw fana bɛ a la minnu bɛ nin banbagacɛya wale kɛbaga la donc i b'a ye k'a fɔ ko o hukumu kɔnɔna la a ka kan kosɛbɛ jamana in kɔnɔna la a ka dɔn jɔn ye jɔn ye o de ye hukumu kɔnɔna la fɛn min ye yɛrɛkofɔ sɛbɛn ni an b'a wele ko carte d'identité o bɛ maa ko fɔ parce que i ja bɛ k'a kan i tɔgɔ bɛ k'a kan i fa tɔgɔ bɛ k'a kan i ba tɔgɔ bɛ kɛ a kan i bɔyɔrɔ yɛrɛ fana bɛ kɛ a kan a ka jali sigiyɔrɔ fana bɛ préciser a kɔnɔna la ka se k'a dɔn i ye jɔn ye pereperelatigɛ la i b'a ye k'a fɔ ko banbagacɛya wale bɛ ka juguya waati min na o waati kelen fana i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛkofɔ sɛbɛn a sɔrɔli bɛ ka gɛlɛya kosɛbɛ malidenw bolo parce que a bɛ dilan yɔrɔ caman na i n'a fɔ préfecture b'o o la sous préfecture fana bɛ o la ka taa se gendarmerie ma ka taa se policisow ma carte d'identité bɛ dilan nin yɔrɔ bɛɛ la nka an bɛ don min na ko bi an bɛ se k'a fɔ ko a gɛlɛyaba de bɛ mɔgɔw kan kosɛbɛ parce que an bɛ a caman ye min na notamment i b'a sɔrɔ policisow la i b'a sɔrɔ quota de bɛ ta k'a fɔ don o don yɔrɔ dɔ la maa 15 yɔrɔ dɔ la maa 30 o yɛrɛ maa 30 o y'a cayalenba ye donc n'o o nombre dafara ka ban dɔrɔn u bɛ a dili bɛ jɔ o baaraw bɛ kɛ o ye don o don ye étant donné que mɔgɔw ka ca maa caman bɛ yen nɔ olu ka carte d'identité soit a date banna u bɛ fɛ ka a renouveler dɔw ta bɛ yen nɔ soit a date ma ban nka a tiɲɛna u bɛ fɛ k'a renouveler dɔw yɛrɛ fana ta ye a tununa walima a tiɲɛna jenini sira fɛ san y'a bɔgɔ fɛn wɛrɛ y'a sɔrɔ en tout cas a kɔni t'u bolo u bɛ fɛ k'a nɔ labila donc o kɔnɔna la wolosɛbɛn lakika n'o ye original ye donc o bɛ laɲini a ko in na pour que a ka se ka dɔn k'a fɔ ko i nana ni sɛbɛn min ye wolosɛbɛn min ye nɔgɔ t'a la parce que an ye k'a fɔ ko jamana in kɔnɔna la ɲagami fari fanga bonyara kojugu de telle sorte que wolosɛbɛn maaw bɛ taa miiri dɔw la ka taa wolosɛbɛn dilan ka tɔgɔw falen ka jamuw falen ka siw falen bon dɔw ta ye concours ko ye mais dɔw ta yɛrɛ raison wɛrɛ bɛ dɔw fana ta kɔfɛ donc o de y'a to a caman na fɛn min ye wolosɛbɛn lakika ye n'o ye original ye o bɛ demander nin baara ninnu kɛyɔrɔ la bon a sɔngɔko kɔni na sɔngɔ kelen tɛ fɔ a la sɔngɔw bɛ varier selon i b'a dilan yɔrɔ min na duguko b'o la dilanyɔrɔ ko fana bɛ o la donc Umu an bɛ se k'a fɔ an bɛ don min na ko bi jamana ɲɛmɔgɔw n'u ko ko banbagacɛya wale min k'an b'a kɔnɔna la k'u ka se ka a kɛlɛ kosɛbɛ a ka kan yɛrɛkofɔ sɛbɛn u k'a sɔrɔli u k'a nɔgɔya maliden yɛrɛ yɛrɛw la n b'a préciser u k'a sɔrɔli nɔgɔya maliden yɛrɛ yɛrɛw la o bɛ se ka kɛ jumɛn ye papier minnu bɛ kofɔ walasa a ka dilan olu papiers dafalen ka sɔrɔ i bolo parce que i b'a ye k'a fɔ ko hali n'o papiers t'i bolo seereya siraw fana fɛ maintenant a bɛ se ka papiers ninnu na dilan maintenant ka seereya da o kan maintenant ka se ka taa nin sɛbɛn ninnu sɔrɔ a ka kan an bɛ don min na ko bi bɛɛ ka se ka dɔn jɔn ye jɔn ye parce que i b'a ye k'a fɔ ko hali attentat min kɛra Kati o don maaw nana ka na ye maa caman ka sikasika yɛrɛ tɛna boli i b'a ye k'a fɔ ko hali maaw donfini fɛ maaw farikolo kɛcogo fɛ walima tout simplement maaw siya kɛcogo fɛ i b'a ye k'a fɔ ko maa caman y'u bisigi k'a fɔ ko banbagaci wale kɛbagaw don caman ta taara ye k'a fɔ ko olu yɛrɛ ye Kati sigibagaw ye dɔw ta taara ye fɛnɛ k'a fɔ ko banbagaciw tɛ mais u tɛmɛsenbagatɔ fɛnɛ kun don donc an ye kunnafoni minnu sɔrɔ o ko la donc an bɛ waati min na ko sisan ça devient une urgence que jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ko fɔ sɛbɛn parce que carte d'identité bɛ yen nɔ carte ɲɛna bɛ yen nɔ passeport bɛ yen nɔ permis de conduire bɛ yen nɔ donc permis minnu kɔni t'an tɛ fɛnba dɔw la kosɛbɛ mais fɛn min ye carte d'identité nationale ye
fɛrɛ bɛɛ kan ka se ka sigi sen kan o ka se ka dilan lakana kɔnɔna la ka se ka dilan malidenw k'a lasɔrɔ nɔgɔya kɔnɔna la ni sɛbɛnw dafalen b'u bolo de telle sorte que an ka se waati dɔ la a ka sɔrɔ malidenw fanba caman yɛrɛkufɔ sɛbɛn in b'u bolo pour que u bɛ se ka woloma ka bɔ kojugukɛlaw cɛla cogo min na kojugukɛlaw ka minɛ karante bɛ minnu bolo olu ka se ka labila mais u m'o t'a yira fana k'a fɔ ko karante tɛ bɛ kɛ mɔgɔ bolo k'i ye maa ɲuman ye fɛnɛ dɛ maa bɛ se ka karante ta maliyɛn yɛrɛ bɛ se ka kojugu kɛ a ka jamana yɛrɛ fɛnɛ la donc karante bɛ se ka kɛ dɔw fɛnɛ bolo mais o bɛ kɛ tiɲɛnikɛlaw fɛnɛ ye mais au moins a ka k'i bolo a ka dɔn i ye jɔn ye o ka fisa a t'i bolo fiyewu yɛrɛ parce que n'a t'i bolo fiyewu a bɛ na ni ɲagami caman ye donc a kɔni ka kan an bɛ waati min na ko sisan jamana ɲɛmɔgɔw k'u sɔnni sigi kosɛbɛ karante in dilanni na a ka se ka dilan ka caya papier ka sɔrɔ ka caya an ka dilanyɔrɔw la mɔgɔw ka se k'a sɔrɔ nɔgɔya la hɛrɛ ani baden kɔnɔna la walasa lakana baara min n'u y'a daminɛ a ka se k'u dɛmɛ u ka baara la kosɛbɛ ka se ka mɔgɔw woloma ka ɲumanw bɔ kolonw na n bɛ se ka min fɔ karante ko la ka kɛɲɛ ni djihadisme terrorisme fanga bonyali ye o de ye nin ye Umu. An bɛ waati min na i ko sisan ko nana don ko kɔnɔ a yiralen don k'a fɔ karante a tɛ mɔgɔw bolo yɛrɛ de a tɛ maa caman de bolo polisiw olu dun ka wulikajɔw cayalen don kosɛbɛ donc nin ko in a bɛ na ni se ka na ni gɛlɛya sugu jumɛn ye fura jumɛn fana bɛ se ka sɔrɔ a la. En tout cas a bɛ se ka na ni gɛlɛya min kɔnɔ a bɛ polisiw ka baara gɛlɛya u bolo parce que tuma dɔ la i bɛ bɔ ka taa patrouille kɛ i b'a sɔrɔ i ka mobili bɛ fa patrouille kɛ mobili bɛ fa maaw la karante t'u kun mais ka sɔrɔ maa jugu fana tɛ bon déjà i b'a sɔrɔ mobili bɛ fa maaw la pièce t'u kun i bɛ taa n'olu ye mais ka sɔrɔ maa jugu bɛ kɛ a ka taa n ka segin na ni mobili fara fo ka t'olu bila fɔlɔ ka sɔrɔ ka na a daminɛ kura tuguni ka ɲinini kɛ halisa donc o temps kɔnɔna la maa jugu dɔ bɛ se ka faufiler ka tɛmɛ o cogo la donc an bɛ se k'a fɔ min fana bɛ se ka kɛ o ye proposition ye maa dɔw bɛ yen nɔ carte d'identité bɛ u bolo carte d'identité a b'u bolo nka a date de banna donc je pense que a date banna n'u y'a ɲini k'a fɔ k'u bɛ a falen bɛɛ dun b'a dɔn k'a fɔ k'a falenni ka gɛlɛn a sɔrɔli ka gɛlɛn donc minnu ta date banna ni photo bɛ se ka ye ka faamuya halisa je pense que date ko kana lajɛ mais au moins a ka ye k'a fɔ ko sɛbɛn b'a bolo a photo b'a kan a sɛbɛnninw bɛ kalan ka ɲa a kofɔlen don a kɔnɔna la ka ɲa je pense que olu bɛ se ka tolérer donc maa kana minɛ k'i ka pièce date banna tuguni parce que a date banna a sɔrɔli ka gɛlɛn mais n'a tɛ mɔgɔ minnu bolo fana n'u y'u minɛ ka taa n'u ye commissariat la u b'u labila yɔrɔ o yɔrɔ au moins u k'a sɔrɔ u y'u ka mɔgɔ fana wele u ka mɔgɔw kana ni sɛbɛn ye donc u ni sɛbɛnnama de ka bɔ commissariat fana la i kana minɛ ten ko pièce t'i kun ka taa commissariat la walima gendarmerie la i bɛ taa contravention sɔrɔ i ka tila ka bila ten ka sɔrɔ pièce t'i kun je pense que o y'i kɛlen k'a tigilamɔgɔ bila tuguni aw b'a bila mais mɔgɔ wɛrɛ b'a minɛ o kɔfɛ sufɛ la donc n'a y'a minɛ k'a fɔ ko pièce min ko tanya de don a bɛ bɔ waati min na a y'a bila règle la sani a tigilamɔgɔ ka bɔ jamana kan k'o fana condition fana bɛɛ créer an ka commissariat ni an ka gendarmerie la de telle sorte que plus u bɛ mɔgɔw minɛ pièce t'u kun plus u bɛ mɔgɔw libérer u pièce lama donc a bɛ kɛ sababu ye ka pièce tan caman retirer ka bɔ an ka circulation na nin waati in na. Karante yɛrɛ ka dɛsɛ fo dugudenw olu ka dɛsɛ k'a sɔrɔ e ka faamuyali ye mun ye o ko la mun de nana ni o situation in ye. Bon an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ waati dɔ la Umu a fɔra an ɲɛna k'a fɔ ko contrat ko don mais an kɔni b'a dɔn carte d'identité in a bɛ dilan imprimerie dɔ Mali imprimerie dɔ tun b'a dilan yan nɔ waati dɔ la imprimerie caman bɛ Mali la yan nɔ bi minnu bɛ se ka carte d'identité minnu bɛ se ka continuer k'a dilan halisa bon u bɛ ka carte biométrique ko kuma fana fɔ carte biométrique min bɛ yɛrɛ ko fɔ ani fo ka taa se i ka assurance maladie k'olu bɛɛ joindre ɲɔgɔn na k'a kɛ pièce bako kelen donc ka o di donc o baaraw bɛ sen na donc je pense que n'o baara fana bɛ sen na n'o ma se a kuncɛyɔrɔ la u ka essayer ka solution dɔ proposer mɔgɔw ye fɔlɔ parce que carte d'identité fana tɛ ka sɔrɔ carte d'identité fana sɔrɔli ye kata banani an b'o fɔ tuma bɛɛ hali an balimaw minnu don tunga la a bɛ ka gɛlɛya baara sɔrɔ olu ka baara bɛ ka tiɲɛ u bɛ ka siyɔrɔ tanya a sababu la dɔw yɛrɛ bɛ ka hali ka fɛ ka na bɔ u somɔgɔw la yan nɔ mais u dɛsɛlen ka na carte d'identité ko ye a sababu an y'o kuma kɛ k'o kɛlɛ kɛ ka dɛsɛ olu ka o ko la donc je pense que c'est extrêmement important que jamana ɲɛmɔgɔw bolo mana funu a bɛ d'a tigi de kun u mana baara kɛ cogo cogo ka minɛnw san ka lakanabagaw bila condition na fo ka malidenw de fana kɔlɔsi malidenw bɛ kɔlɔsi fo ka se ka dɔn malidenw don fɔlɔ wa i m'a ye donc ni aw ko aw bɛ yala ka taa maajugu ɲini f'a k'a dɔn fɔlɔ yɛrɛkofɔ sɛbɛn fɛ nin ye jɔn ye nin est ce que nin bɛ par exemple ne filɛ par exemple ne bɛ Kati ne mana taa n yɛrɛ sɔrɔ fo Segu wogɔnna dɔ la ka bɛn ni banbagaciya wale dɔ ye ne taara minɛ ne bɛ fo Kati n taara minɛ fo Segu wogɔnna dɔ la n bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ i nana yan nɔ i nana jɔn bara yan nɔ donc fo n ka se k'o tigilamɔgɔ fana fɔ o tigi fana ka sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ ko awɔ n taara ale fɛ yen nɔ olu kaw fana bɛɛ bɛ a la quoi donc en tout cas c'est extrêmement important jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛkofɔ sɛbɛn n'o ye carte d'identité ye u ka mesure bɛɛ ta pour que malidenw bɛ se k'a lasɔrɔ nɔgɔya la cogo di jamana in bɛ se ka lakana sɔrɔ facilement. Cam i ni ce i ka jaabiw la an balimaw ne fɛ a ye faamuyali sɔrɔ nin babu in na aw k'an bɛn a ɲɔgɔn wɛrɛ.